Jabalani filɛbagaw ni Ondu TV Jabalani filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ ko ni an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dɔgɔkun kunnafoni kan dɔgɔkun kunnafoni min ni a bɛ lase aw ma i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ a la cogoya min na n ko boloduguden den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de hukumu kɔnɔna la ne ni n denkɛni bi yan Isu Mukutari Ba Tarawele ale ni a ma ɲɛ Sali ka paix ɲuman ye bi Ba ini ngam a bɛ cogo di Musafu ma juguya somɔgɔw baasi tɛ baasi foyi tɛ aba balɔn olu bɛ baasi foyi tɛ musokɔrɔba tɔɔrɔ su la aba e yɛrɛ i m'i kunkolo fɛn in dɛ ne kɔni ka ne kunkolo pɛn ko ye ba ne ma foyi faamu nin na Sali kɔni ka ne ka kunkolo pɛn ne ma fɛn faamu a la Isu Mukutari Ba Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sama bɛ n'a di cogo don n'o tɛ an kɔni sama kɔni kɛra fɛn min ye ka bɔ Kucala sigi la o kɛra mangoro gere ye fila mana ɲɛgele ɲɛgele jumɛn kilancɛ ala t'an bɛ den fila kɔ o de kama n fununen don a la dɔgɔkun kunnafoni ko cogo de bi Musafu dɔgɔkun kunnafoni bakuruba la an bɛ taa procureur de la république fɛ yen nɔ k'ale sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ su minnu yera gosikaw fɛ yen o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa commissariat de Sirakɔrɔ Nɛgɛtana la olu ye bingalikɛla dɔw wele o bingalikɛla ko gendarme ka carte professionnelle de tun b'a bolo gendarme ka kalandenw ka kana se ka fiyewu o de tun b'ale bolo o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa 10e arrondissement na denmisɛnnin san 11 k'o minɛna ni marifa ye PA u b'a fɔ marifa ma ko PA o de tun b'ale bolo o bɔlen kɔfɛ ko Mali an ka ɲɛmaaw ye France 24 ni RFI k'u gɛn fo ka poussière wulu nɔfɛ n'i y'a mɛn i b'a fɔ cogo juguya i y'a fɔ di i y'a fɔ yɛrɛ de donc o bɔlen kɔfɛ toujours an bɛ gosikaw de fɛ yen nɔ ko u ye nkalon wɛrɛ ta kɔ tuguni k'o da faama la gosiko in na kɔ tuguni an bɛna an da don o la o bɔlen kɔfɛ an ka kan saba mun attaquera Sevare ni Ɲɔnɔ ni Bafo an da bɛna se o ma kosɛbɛ misiri fibirama datuguli lakibaru ko Usumani Sherifu Madani Hayidara k'a kumana kosɛbɛ an da bɛna se o ma o bɔlen kɔfɛ Bisu Siraba ale tun bɛ Lasar ale tun minɛna ko a ye na n'i ka réseaux sociaux sanfɛ ko mais ko bibi in na k'a bilala fɛn liberté provisoire o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa ko Choguel Kokala Mayiga k'a ye taali min kɛ CNT ɲɛma o maliyɛnw kumana dɛ kosɛbɛ kɛ an da bɛna se o ma k'an ka kunnafoni kun cɛ sa mais nin tɛ kunnafoni duman ye ten kosɛbɛ Selenge Selengekaw fɛ yen nɔ an ka directrice dɔ su yera a ka bureau kɔnɔ a kan tigɛlen an da bɛna se o ma kosɛbɛ Musafu ni kunnafoni de b'a la bakuruba la k'a da lamɛnbaaw tulo kan laadiriya la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi ye seli ye yani an ka don babu kɔnɔna la an kɔni bɛ samɛ foli de di a n'a lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Isu Mukutari Ba k'a fɔ ko anw bɛ ka fɛn min fɔ o ye kuma di kuma dun la gasi tɛ ban fiyewu n'i ko go ka ban n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la fɛn bɛɛ b'a den wolo nka kuma de b'a ba wolo kuma ye waraba ye a b'a fɔbaga dun anw dun bɛ sigi ni kuma di a bɛ se ka kɛ anw kumakan in yɛrɛ a kuma di dɔw ye i n'a fɔ a ka di dɔw ye a bɛ wajibi an ka yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen ka tila ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen yarabiyama ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka hinɛ an ka taabaaw la ala ka yafa k'u ma ala k'o kiti minɛ ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ mun na ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don ma kɔnɔ ala ka silamɛya jidi ala ka kafeya nagasi o tɛ n yɛrɛ b'i ka foli da n yɛrɛ b'i ka samiyɛ foli di i ta kan k'a fɔ k'u bɛɛ san bɛɛ kulo b'i la sitigiyala dentigiyala nafolotigiyala a den jumɛn bilen cɛ i laban ka la fɔ k'i sen tɛ juru la i bolo tɛ juru la n sen tɛ juru la sago bagabaga an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale an y'a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan Sali ni ala tɔgɔ ko ninnu de man di ne ye kosɛbɛ lekuru n bɛna dɔɔnin de fɔ an b'o bila kɔfɛ a tɔgɔ kurani an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la o tɛ Keyita yɛrɛ fana kulo b'an an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la o tɛ donc Ba senatila la an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔna la Musafu an bɛ taga procureur de la république k'ale ye sɛgɛsɛgɛliba dayɛlɛ su minnu yɛrɛ gosi a ye mun de fɛ yen nɔ Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ an b'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na sanga a n'a ka waati ka yira la an lamɛnbaajɛkulu la k'a fɔ ko an ka fasoba Mali an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni u wulilen don k'u jɔ u jɔyɔrɔw la Isu Mukutari Ba Tarawele o de kɛlen don ko ye fo a bɛnnen tɛ dɔw ma fiyewu
i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra kalama ni kan belebeleba in dira an ma n'o ye gosi kan ye Isu Mukutari Ba Tarawele kan in kɔni barikani de tun b'a kɔnɔna la kan in dile an ma Isu Mukutari Ba Tarawele sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ko dɔ yera kan in masurunya la an yɛrɛ ka finitigilakaw ka patrouille senfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele patrouille de senfɛ u taara bɔ yɔrɔ de kan kunnafonidila yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na u bɛ ka gɛrɛ yɔrɔ in na Isu Mukutari Ba hadamaden kasa de bɛ ka don u nun na o de ye an ka finitigilakaw tɔ ka curiosité bonya u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u dun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele u taara sɔrɔ k'a fɔ ko o kun ye su mara yɔrɔ de ye n'an t'a fɔ su don yɔrɔ mun ni kan yɔrɔ ma jan Isu Mukutari Ba Tarawele an ka finitigilakaw kɔni kɛlen ka o kuma bɔ ko o bin dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ barikani mɔgɔw yɛrɛ sanga image in bɔ ten tɔ k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele jamana bɛɛ y'a ye walasa u bɛ se ka an ka fasodenw an ka faama mɔgɔw jalaki cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ de ɲɛ u ka drone dɔw y'a ye k'a fɔ an ka faama mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw su dun ne kɔni ko nin ko in ye ne gan ne kamana na o tuma an ka faama mɔgɔw ni su de taara u fɛ yen wa depuis kan in dira ne y'a dɔn k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ yen nɔ mais ne tun ma segin ni suko in ye parce que u y'a fɔ ko depuis kan in dira fo diyagoya u ka dronew ka baara kɛ sanfɛ ko parce que k'u b'a dɔn ko dɔ bɛna kɛ a la o de kama mɔgɔ caman bɛ ka u yɛrɛ ɲininka aw ye kan di mɔgɔw ma karisa anw de ta don ka kɔrɔ fo de ka fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ fɔ anw de ta de tun ye kan ye an de ta de kun don Mali bɛɛ de kun anw ta ye nka janfa ni ko wɛrɛw nana fo ka na yɔrɔ tila n'o tɛ a tɛ di an ma an de t'aw don donc o dilen kɔfɛ Isu an ka kan ne segin an ma a seginna an ma o seginnen de kɔfɛ ko u yɛrɛ segala la k'a fɔ k'an bɛna ko wɛrɛ kɛ an t'a dɔn an bɛna taa ko min yɛrɛ foyi fɛn min kɛ ye k'a fɔ ko o fɛn bɛ taa kɛ sigana ko ye nka o de hukumu kɔnɔna la an ka procureur de la république militaire de Bamako ale fɛnɛ de kɛlen filɛ ne ka wuli ni a ka sɛgɛsɛgɛli bulon daminɛ Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa ko mun bɛ nin suko in na a ko tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ni ka a dɔn i bonya b'a la i b'a dɔn Faransi esukuru jamana de yan aw ka drone tɛ mototigi 200 ye u tɛ 300 ye u tɛ rebellion natɔ ye fo armée malien bɛ ka su cɛncɛn su ka pour que ka kasa kana mɔgɔw tɔɔrɔ aw bɛ t'o fili wa tile 2 kɔnɔ dɛ aw y'aw si kɛ k'an kɔnɔna la gosi k'an kɔnɔna la drone mu o ye fo aw kɛlen ka k'an segin o de kama bamananw b'a fɔ biyɛnkɛla ɲininen sen dalen biyɛnkɛla la binibilendenw bon an kɔni an bolo bɔlen u bolo sɔn an ma bolo ma b'u bolo dɛ Musafu ka alisa u b'an da la wallahi u b'an da la kɛ u b'an da la alisa o tɛ mais an bolo bɛ b'u bolo i dun ka da u la dɛ a kɔni kuma bɛ gɛlɛya dɛ parce que e tulo bɛ kɛlɛ wɛrɛ la dugu kɔnɔna in na yan nɔ a ye fanga a ye élection kɛ da pour que u ma mɔgɔ min mɛnna o ka tila k'an dɔn don Faransi bolo a banna o dɔrɔn de don i ka nin kuma in ɲɛ tiɲɛ o de kama a ma b'u bolo fɔlɔ dɛ a ma b'u bolo dɛ parce que ne Asimu taara mɔgɔ min na e b'o dɔn o b'an d'u bolo o b'an d'u bolo ko bɛ yen nɔ de donc Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Sirakɔrɔ commissariat kɔnɔna la k'u ye bingalikɛla dɔ minɛ ko mais bingalikɛla in gendarme ka kalanden sɛbɛnnen tun b'ale bolo o kɛra ko kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ sanga a n'a ka waati k'a fɔ ko an ka finitigiw bɛ baara la nka wagati min na ni mun ta kɛra an na da se o ma o de hukumu kɔnɔna la an bɛ taa commissariat de Sirakɔrɔ Megetan la Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye cɛ dɔ ye cɛ min ni a ka baara wɛrɛ foyi t'a la binkani kɔ Isu Mukutari Ba Tarawele nka a don o don ye zon ta ye don kelen o ye fɛntigi ta ye Isu Mukutari Ba Tarawele o de hukumu kɔnɔna la nin cɛ in arabadon avril kalo tile 20 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati Isu Mukutari Ba Tarawele nin cɛ in de filɛ ni ka na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ja a ka baara ye a ka baara de Isu Mukutari Ba Tarawele ka na Tour de l'Afrique yɛrɛ la an kɔrɔ yan ka na mototaxi tigi dɔ ta ale ta kuma di mototaxi tigiw de cɛ Isu Mukutari Ba a ye mototaxi tigi ta ni mototaxi tigi kɔni u kumana u bɛnna prix la karisa n bɛ taa nin yɔrɔ in na u bɛn'a la o tuma u ye filɛ ne ka jatu la sira de minɛ Isu Mukutari Ba Tarawele u bɛ ka taa u selen yɔrɔ dɔ la cɛ in a ko mototaxi tigi ka fɛɛrɛ kɛ k'i jɔ mototaxi tigi ye fɛɛrɛ kɛ k'i jɔ Isu Mukutari Ba Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 18 y'o de f'i ye koyi o bɛ bali mun na dɔrɔn a kɛmɛ ka marifa da o disi la k'o ka jigin ka bɔ a ka mototaxi kan
Isu Mukhtar Ba Traoré o cɛ yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn moto taxi tigi in b'a dɔn ale ka moto taxi sɔrɔ cogoya min na Isu Mukhtar Ba Traoré fɛnɛ m'a bila dagiri da la dɛ ko k'ale tɛ jigin o tuma kamalen a ma se ni ka mugu ci moto taxi tigi la nka a kɔni ye marifa juguru kɛ ni ka o sɛbɛkɔrɔ ci o kunkolo la ale kɔni kɛlen ka marifa de yɛlɛma a bolo k'o ci o kunkolo la n'o y'a dɔn fɔ ko marifa tɛ se ka yɛlɛma bilen cɛw bɛ yen koyi o kɔni y'i ta kɛ ko ale ka moto kɔni fo ale su de sinon moto in tɛ taa o y'i k'ale kan donc marifa tɛ se ka ci o la bilen mɔgɔw tɛmɛbagatɔw fana nana far'u kan u filɛ ne ka cɛ in minɛ ne ka fila jira a la Isu Mukhtar Ba Traoré nka balinako bɛna kɛ min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtagana commissaire welelen n'o ye Fatɛmɛ Kulubali Fatɛmɛ Kulubali ale ni a ka cɛdenw nalen kɛnɛ kan u nana ka n'u bolo da nin kamalen kofɔlen in kan Isu Mukhtar Ba Traoré ka taa a sɔrɔ gendarme élève gendarme olu ka sɛbɛn de tun bɛ bugunatigɛ sɛbɛn de tun b'a bolo Isu Mukhtar Ba Traoré wa hali marifa min bɛ a bolo Isu Mukhtar Ba Traoré ko o fana kɔni ye an ka gendarme dɔ de ka marifa ye a bolo la Isu Mukhtar Ba Traoré o de kama Isu Mukhtar Ba Traoré cɛ in yɛrɛ a tɔgɔ ko Madu Dɛmu a minɛlen nin carte in yɛrɛ a bolo la Isu Mukhtar Ba Traoré o kɔni ye a minɛ ni ka a bila bɛrɛ la ka tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Isu Mukhtar Ba Traoré ani banbagaci minnu bɛ nin ko in na fo ka taga se o ka carte bɛ sɔrɔ a bolo fo ka taga se marifa ma u na fɛɛrɛ kɛ ne ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u tɛgɛ da o tigi ka dɔn ni carte kɔni yera kɔni o tigi kɔni yeli tɔ man gɛlɛn o bari carte la fɛn bɛɛ bɛ o la Fatɛmɛ Kulubali a tila ka a fɔ n'o ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtagana commissaire ye ko a bɛ population fo kosɛbɛ ka sabu kɛ olu nana nka o y'a sɔrɔ an sera ka an jɔ an jɔyɔrɔ la ka sabu kɛ cɛ kɔni sera ka minɛ ni ka fila yɛrɛ yira a la moto taxi tigi fɛnɛ ale ka moto tora o bolo la Isu Mukhtar Ba Traoré ne sɛbɛn min ni an y'a bɔ kojugu kɛlɛbaga kɔnɔna la i bonya b'a la kojugu kɛlɛbaga muso i b'a dɔn bɛɛ man kan ka kɛ tentigi dɛ ayi hali tentigi man kan ka kɛ c'est à dire que n'i kɛra tentigi i kana bɛɛ k'i teri ye sinon u b'i mago sa fu u tɛ mago sa dɛ Isu Mukhtar Ba Traoré o y'a sɔrɔ i yɛrɛ de y'i mago sa hali o don la ne ka kuma la ne m'o f'i ye n ko n terikɛ dɔ bɛ finitigi dɔn a b'a fɔ ko zon finitigi de bɛ yen mais finitigi zon tɛ yen o tɛ ni finitigi ni mun ka carte yera nin bolo a n'a ka marifa a ka baara kɔrɔ de tun ye nin ye donc de fait que ala y'ale garijɛgɛ ale ye fini sɔrɔ sisan a tɛna se ka i to fini na k'a kɛ nka ani a ka complices bɛ continuer k'a kɛ ale b'u kɔrɔma dogo Isu Mukhtar o dɔrɔn de don koyi Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa commissariat de 10e arrondissement na k'olu ye denmisɛnnin san 11 de minɛ Musa ko marifa de tun b'u bolo o bɛ mun la ta de y'a dan a bɛ mun k'a la wa ne t'o sisan an bɛ tile mun na an bɛ nouvelle technologie tile la denmisɛnnin san 11 sisan i b'a ka dɔnniya comparer ka taa an ka fɔlɔ denmisɛnnin san 30 la dɛ bi tile in na kɔni Isu Mukhtar Ba Traoré arabadon avril kalo tile 27 an ka commissariat de police 10e arrondissement o kɔni filɛ nin k'u tɛgɛ da denmisɛnnin cinin ni simiden yɛrɛ ko ye Isu Mukhtar Ba Traoré nka marifa tun bɛ a bolo la n'o ye pistolet Isu Mukhtar Ba Traoré wa a minɛna nɛgɛ kaɲa fu wagati i b'a dɔn a minɛna cogoya min na a ɲɔgɔnna denmisɛnninw de y'ale sɛnsɛn dɛ ka taa n'a ye polisi la a ɲɔgɔnna denmisɛnninw de filɛ ne ka marifa ye a bolo Isu Mukhtar Ba Traoré olu fɛnɛ ma ko wɛrɛ kɛ dɛ olu ye fɛɛrɛ kɛ ni ka a dɔ ka taa a di polisi la Isu Mukhtar Ba a taalen di polisi la a fɛnɛ sɛgɛsɛgɛliw bolo dalen cɛnin ko ko marifa in y'ale ka marifa ye ko Isu Mukhtar Ba Traoré k'a sababu kɛ cɛnin kamalen fitinin a bɛ sotarama parantiya de kɛ mais san 11 e t'o ye sisan ye sotarama paranti jumɛn mun bɛ san 15 bɔ o tɛ yen bilen o sotarama paranti bɛɛ lajɛlen o tɛ yen ko mun bɛ san 15 bɔ yɛrɛ
Isu Mukhtar Ba Traoré a sɛgɛsɛgɛli a yirala ka finitigilakaw ka kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli boloda a ka Isu Mukhtar Ba Traoré a ko ale yɛrɛ tɔgɔ ko Nuhum Kulubali Nuhum Kulubali Isu Mukhtar Ba Traoré a si bɛ taa san 11 bonyako la i n'a fɔ an y'o fɔ aw na cogoya min na a bɛ sotarama parantiya kɛ Isu Mukhtar Ba Traoré wa a bɛ réparateuria fɛnɛ kɛ a bɛ ni parantiya fɛnɛ kɛ a bɛ ni fila bɛɛ kɛ koyi Isu Mukhtar Ba Traoré nka a b'a somɔgɔw yɛrɛ fɛ Senu a n'a somɔgɔw sigilen don Senu nka Isu Mukhtar Ba Traoré somɔgɔw yɛrɛ ko tiɲɛna Ala ka ko kamalennin ko kuma dɔw la wa Isu Mukhtar Ba Traoré k'a bɛ kalo ni kalo yɛrɛ da a tolilen don ka bɔ so kɔnɔna la a tɛ ye so kɔnɔ Isu Mukhtar Ba Traoré o de kama ɲininkali bolo dalen a la a fɛnɛ m'i dogo a sɔn na koyi a ko polisiw ma ko k'u filɛ ka marifa min y'ale bolo nin ye tan de ko nin kun y'ale bɔtɔ de ye ko ka n'a ka selincinin kow ɲɛɲini cogoya min na binkani wale sira ko ale kun bɔtɔ filɛ nin ko ka na de yaasa a bɛ se ka binkani kɛ cogoya min na walasa a ka selincinin kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na nka Isu Mukhtar Ba Traoré kunnafonidila yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye kamalennin yɛrɛ si ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin fitinin de don o de kama u y'a bila an ka brigade de merci mɔgɔw ka bolo kan Isu Mukhtar Ba Traoré olu kɔni bɛ ka ani mun ka kan olu bɛ o de di a ma o kuma kunnafonidila n'o ye Turamaga yɛrɛ ye ale kɔni ko k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko an ka bi tile Isu Mukhtar Ba Traoré ko n'an ma dɔnsenw falen ko a laban an sigilen tɛ ni mun ye a bɛ kɛ o ye i bonya b'a la Musafu i b'a dɔn n'an ma sigi an ka mara kɛcogow ma denmisɛnnin de ka ca sisan wa surtout apprenti ko mécanicien apprenti ni sotarama apprenti fɔlɔ an yɛrɛ tun bɛ taa denmisɛnninw don walasa u bɛ ka se ka baara kalan n'i taara ka denmisɛnninw don sa apprentiya la o y'a kɛlen bandi de jagoya jango sotarama parantiya Musafa an bɔ yen nɔ ko an ka autorités ye RFI gɛn ka France 24 gɛn ka tila ka bugurumugu fufu nɔfɛ kosɛbɛ kɛ k'u gɛn yɛrɛ de koyi ko fo ka diɲɛ den wuli sa olu t'a fɔ ngwɛku fasoba Mali kɔnɔ yan ayi Isu Mukhtar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni Haut Conseil de la Communication du Mali n'a bɛ f'o ma ko haki haki kɔni a bɔra ni ka nin kunnafoni ni cari arabadon avril kalo 27 k'a yira fasodenw na ani faso kɔkan k'a fɔ ko France 24 ka taga se RFI ma Isu Mukhtar Ba Traoré ko olu kɔni tɛna n'a fɔ ngeki bile fasoba Mali la n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'a tiɲɛ n'i y'a mɛn i b'i dajugu don a la a kɛra i yɛrɛ ɲɛna de o kuma ko fasoba Mali kɔni kɔnɔ la Isu Mukhtar Ba Traoré nin y'a bannen kunnafonidila ko an ka lajɛ mars kalo 16 tɛmɛlen an ka jamana marabagaw n'o y'an ka transition mɔgɔw ye olu kɔni kun bɔra ni ka weleweleda kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko RFI ni France 24 ani u ka jɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan Isu Mukhtar Ba Traoré ka an yafar'u ma ko k'a sabu kɛ u kɔni kɛn bɛ ka kajibina nkalonw ni tigɛ ni ka o dan an na o de ye hukumu kɔnɔna la Isu Mukhtar Ba Traoré ni haki mɔgɔw fɛnɛ filɛ nin ka wuli ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka Isu Mukhtar Ba Traoré ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a fɔ yaasa RFI ni France 24 kɔni olu dana bɔ fasoba Mali la ka sabu kɛ u kɔni kɛn bɛ kunnafoni diyɔrɔ ye kunnafoni diyɔrɔ min ni a kɛlen don faso yɛrɛ lagosili kunnafoni diyɔrɔ min yɛrɛ kɛlen don ni an yɛrɛ ka ɲumanw tɛ ye fiyewu fɔ jugumanw de bɛ sɛgɛsɛgɛ ka jibinaw de bɛ da an na ka an mangoya olu ye ka tila ka an mangoya an man ka tɛ ka mangoya minnu ye o de ye hukumu kɔnɔna la Isu Mukhtar Ba Traoré kunnafoni kɔni dili k'a fɔ ko nin kɔni ye olu ka ko bannen Isu Mukhtar Ba Traoré fasoba Mali kɔnɔ fo na wɛrɛ sa o ma Isu Mukhtar Ba Traoré ko o de hukumu kɔnɔna la weleweleda min bɛ di an fɛnɛ kunnafonidilaw ma an minnu bɛ fasoba Mali kɔnɔ an fɛnɛ ka an jija cogo bɛɛ la fasodenw mago bɛ kunnafoni sanuma ni kunnafoni jɛlen mun na Isu Mukhtar Ba Traoré an ka se ka o di fasodenw ma yaasa u bɛ se ka jamana in kunnafoni sɔrɔ cogoya min na i bonya b'a la Musafu Ala ka ninnu ɲuman ta ka bɔ an la u taara ka ban kosɔkɔsɔ parce que kulo bilenma ye dɛ Musafu an bɔ yen nɔ ko toujours an bɛ taa gauche ko
Shumunu yera no kasa ko to ko che army kane kosɛbɛ kɛ Isu Muktar Ba Traoré n'a fɔ an bɔra ka a fɔ i ɲɛna cogoya min na gosi su minnu yera ye Isu Muktar Ba Traoré an bɛna fɔ an bɔra k'a fɔ i ɲɛna cogoya min na n ko France 24 yɛrɛ ale kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ nka ale arajo kelen de ye nin fɔ Radio France International n'o RFI ye Isu Muktar Ba Traoré k'a yira k'a fɔ ko an ka faama mɔgɔw de ye nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ nin ko ninnu binganikɛ ba waliw ye Isu Muktar Ba Traoré ko k'a sabu kɛ ko Barkani mɔgɔw yɛrɛ de ka drone dɔ y'a ta Isu Muktar Ba Traoré yaasa k'a ye k'a fɔ ko anw yɛrɛ de ka fasodenw kɛlɛcɛw bɛ ka bɔgɔ kɛ su dɔ kan Isu Muktar Ba Traoré o hukumu kɔnɔna la an ka état-major général de l'armée ale kɔni ko a b'a yira fasodenw ni faso kɔkanna la k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ka sɔrɔ nin ko in de kɛlen don ko o manamiri ko bɛna bari an ka finitigilakaw la ko kɔni tɛ se ka kɛ abada k'olu to o de hukumu kɔnɔna la o fana filɛ nin ka sɛgɛsɛgɛli boloda Isu Muktar Ba Traoré walasa nin ko in a tiɲɛ ni a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré ka sabu kɛ ko communiqué in yɛrɛ fɔli Isu Muktar Ba Traoré Barkani fana avril kalo tile 19 olu fana bɔra ka wagati de u ye an ka ka in di an ma Isu Muktar Ba Traoré nka ka in dili an ma an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen olu kɔni ko k'u na fɛɛrɛ kɛ ni ka larawuli kɛ k'a lajɛ ni ka sɔrɔ an bɛ se ka fɛn minnu bɛ tɛmɛ o kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré o larawuli de sen fɛ bɔ na kɛ nin kalama Isu Muktar Ba Traoré bɔ kɔni kɛlen nin kalama an ka état-major des armées kɔni kɛlen ka nin ko in bɔ k'a bi ka communiqué kɛ k'a bɔ k'a bi yɔrɔnin kelen k'a fɔ k'u kɔni taara bɔ su dɔ kan Isu Muktar Ba Traoré o de kɛlen sa ani Barkani mɔgɔw fana ka sin ka image fili ten dɔ ka sin ka RFI ta ten direct la k'a fɔ k'olu yɛrɛ de ka drone ɲɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na drone mun tɛ jadisi fansi ye drone min kɔni bɛ se ka anw ka finitigiw ka taa ni ka segin ni k'o wuli ka jɔw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi drone min ni nafa foyi tɛ a la n'an ka finitigilaw ka taa ni ka segin tɛ wa ka tila k'o image yira koyi olu bɛ anw fɛ yen san joli Isu Muktar Ba Traoré e delila ka Faransi drone jumɛn ye ko jadisiw taara yan fɛ yen e ma ko Faransi ya c'est à dire ninnu kɔni e cɛ mɔgɔ dɔ b'i ka tɔgɔ min yɛrɛ wele Faransi yɛrɛ la ala tɔgɔ fɔli man di ko wallahi Isu Muktar Ba Traoré o de kɛlen an kɔni ka état-major général des armées a kɔni ministère de la défense wele et des anciens combattants an yɛrɛ kɔni kɛlen don Isu Muktar Ba Traoré ka an ka sɛgɛsɛgɛli bulon dayɛlɛ nin ko in na walasa nin ko in a bɛ se ka jɛya cogoya min na ni ka kunnasiri bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na Bazumana Kane alerte kɔnɔna la nin tun ale ka sɛbɛn i bonya b'a la k'a kaarɛ Musa b'an bɔ yen nɔ a ko an ka kan saba attaquera dɔgɔkun kɔnɔna la wallahi o kɛra ko Sevara ni ɲɔnɔ k'a ko kɛra cogo di Isu Muktar Ba Traoré n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kari tɛmɛlen yɛrɛ an ka nin sigiyɔrɔ n'o ye an ka surasiw ka kanw ye Sevare ɲɔnɔ fo ka taga se Bafo ma Isu Muktar Ba Traoré o kɔni kɛra sababu ye ni o bingali wale taara ka yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré nka an ka état-major des armées a kɔni ka bilan a bɛ se ka fɛn mun fɔ Isu Muktar Ba Traoré o y'a ye k'a fɔ ko an ka surasi 6 o kɔni nin tora nin na Isu Muktar Ba Traoré ani banbaci 11 Isu Muktar Ba Traoré olu le nin tora a la wa ko u kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ de tigɛ Isu Muktar Ba Traoré walasa commission nationale des droits de l'homme bɛ se ka wuli k'i jɔ cogoya min na ka nin ko in ta bala cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la olu fana ka kunnafoni di b'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye nin banbaci wale in sɛbɛkɔrɔ kɔn faso in kɔnɔna la banbaci wale min ye ni droit de l'homme yɛrɛ bɛ lagosi kosɛbɛ donc an kɔni de bɛ dugawu kɛ ya rabi ma ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna caman ma Isu Muktar Ba Traoré nka an b'a yira fasodenw na k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ taa nin bɔ kɔ hali n'a ka gɛlɛn Isu Muktar Ba Traoré f'an k'o faamu k'a sabu kɛ anw tɛ a faamu kosɛbɛ Isu Muktar Ba an ka finitigi minnu bɛ
kɛlɛkɛyɔrɔ la u ye fini ta nin de kama dɛ u bɛ faso lakana hali n'olu yɛrɛ nin bɛ to a la Isu Muktar Traoré nka fɔ an k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na an bɛ kɛlɛ daga de kɔnɔna la Isu Muktar Traoré ni a tɛ se ka kɛ kuma bɛɛ k'a fɔ ko anw fɛnɛ bɛ sebaya sɔrɔ kuma dɔw la ni banbaaci ninnu bɛ banbaaci waleninw ninnu kɛ jatigɛ waleninw ninnu a bɔ fɔlɔ tun b'a kɛ cogoya min na o dun de mana kɛ Isu Muktar Traoré dɔrɔn an ka mɔgɔw bɛ commencer ka kuma camanw daminɛ an ka mɔgɔw bɛ commencer ka lagosi ta tuguni ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ ne bɛ ka mun fɔ e ɲɛna e tɛ k'a faamu politique mɔgɔw de bɛ nin kɛlɛ ninnu politique mɔgɔw de b'a jukɔrɔ kɛ mais fɔ an fɛnɛ de kan k'o faamu n'i y'a mɛn politique mɔgɔw faga foyi tɛ politique mɔgɔ la n'anw tɛ koyi politique mɔgɔw bi kunnafoni sɛbɛn b'u bolo a jabaruni b'u bolo a fɛn bɛ b'u bolo lagosi fasugu bɛɛ muso k'o ta k'o da u yɛrɛ kan k'u yɛrɛ dogo ni fɛn min k'a fɔ k'an ye faso halisa dɔw bolilen tɛ wa hali sini Usain Bolt olu b'u sen kan mɔgɔ caman bolilen don koyi mɔgɔ ba yɛrɛ de bolilen don k'a sɔrɔ ne ma ɲɛ i ye cɛya kan fɔ ne dɔrɔn ni Asimu taara ninnu bɛna na cogo min na mais comme an bɛ Mali in kɔnɔ Maliyɛn tɛ cogo la Maliyɛn tɔw Asimu an ɲɛ yɛlɛ koyi ni politique mɔgɔ ninnu caman bɛ yen minnu bɛ girin na a b'o la hakili la k'a fɔ ko hali n'Asimu tɛ yen k'an bɛna an kan d'olu ma dɔw bɔra katakatanin fɛ dɔw bɔra moto taxi fɛ a kuma ka ca koyi awɔ kɛ Isu Muktar Traoré an ɲɛ yɛlɛla sa koyi ni denmisɛnnin yɛrɛ tɛ bila an mago tɛ mɔgɔ si la jamana in kɔnɔ ayi maa o maa kɔni ye san 3 san 4 yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin koba ninnu na wa an mago foyi tɛ la an bɛ denmisɛnninw de nɔfɛ yɛlɛma et puis i k'i kumacogo dɔn dɛ i b'a dɔn sisan nɔ u wulilen de don i mana fɔ dɔrɔn ko gɛngo o ye minɛ ko n'a ye dɔ fɔ an ma n'a ye dɔ sa parce que fo wari foyi t'u kunna sisan Musa bɛ bɔ yen ko misiri fidama datuguli an ka Sherifu Usumani Sherifu Madani Hayidara Isu Muktar Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Mali ye jamana ye silamɛ jamana don Isu Muktar Traoré nka ni misiri datugu Isu Muktar Traoré kɔni kɛra kunnafoni tiɲɛ yɛrɛ la kunnafoni min ni a ye diinɛ mɔgɔw caman bɔ u kamana la Isu Muktar Traoré o hukumu kɔnɔna la an ka belebele Usumani Madani Sherifu Hayidara n'ale au conseil islamique du Mali président Isu Muktar Traoré a kɔni bɔra a kumana a ko a tiɲɛ yɛrɛ la nin ye fɛn min Isu Muktar Traoré ni a fɛn ma ɲɛ hali fitinin k'a sababu kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Muktar Traoré ni kɔni kɛlɛ in kun tɛ foyi ye Isu Muktar Traoré a bɛɛ ye silamɛw de nka wagabiyaw b'a la Isu Muktar Traoré ani tijaniyaw olu de kɛlen filɛ nin ye n'u tɛ bɛn fɛn kelen ma o an tɛ bɛn fɛn kelen ma ni nana kɛlen fɛnɛ ka kɛ sababu ye fo ka kɛ sababu ye ka misiri yɛrɛ datugu siɲɛ kelen misiri Isu Muktar Traoré a yɛrɛ bɛ turu kɔrɔ o de kama an bɔra k'a fɔ an ka kunnafoni tɛmɛnen la a kɛra sanga a n'a ka waati kɛlɛ yɛrɛ fo ka kɛ juguni ye o de kama an ka gouverneur fɛnɛ wulila Isu Muktar Traoré ni ka ko in ta a kɔkɔ la ka misiri in datugu yaasa misiri ko bɛɛ bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na Isu Muktar Traoré o de hukumu kɔnɔna la an ka conseil islamique ɲɛma n'o ye Sherifu ye belebele ka belebele Usumani Sherifu Madani Hayidara a bɔra ni ka i da maga nin ko in na k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye tiɲɛ la Isu Muktar Traoré ko min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ a ko ale ni y'a ta k'a lajɛ a ko misiri ko bɛɛ bɛ se ka kɛ nka misiri kɔni kɔnɔ o ye ala bato yɔrɔ de Isu Muktar e ka taasira ye nin ye ne ka taasira ye nin ye o ye an bɛɛ b'o kɛ kɛnɛma de nka n'an donna misiri kɔnɔna la kabi an bɛ seliji ta e ka seliji tacogo ne tacogo bɛɛ ye kelen o tɛ n'an donna misiri kɔnɔ an ka misiri jɔcogo bɛɛ ye kelen o tɛ ni an bɛna seli e bɛ fatiya mun kalan ne bɛ fatiya mun kalan o bɛɛ ye fatiya kelen de donc a kɛlɛyɔrɔ ye bɛɛ min Isu Muktar an bɛɛ ka fajiri ye jɔko 2 ye seli fana ye jɔko 4 lansara jɔko 4 fitiri jɔko 3 safo jɔko 4 mɔgɔ si tɛ jɔko 5 ye an bɛɛ bɛ misiri wele an bɛɛ bɛ kira kelen de tɔgɔ fɔ an bɛɛ bɛ Alahu Akibaru kelen tɔgɔ fɔ Isu Muktar Traoré n'i ko bisimila ye sisan i b'a ta y'a fɔ maga a bɛɛ fɔcogo ye kelen n'i y'a ye k'a fɔ mun fɔcogo tiɲɛna dɔrɔn e de ta ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen a kɛlɛ kun ye jumɛn ye i taa n ka sira kan i kana taa n ka sira kan bɛɛ n'i ka sira don Isu Muktar Traoré
ako Isu Muktar Traoré ko ni ngoni ko na manye ka fo ko faso ba Mali Islamé jamana fu 98% musulmans kala ka fo ko modelu bi se ka ye an fe ya Isu Muktar Traoré ko abe mako gwa kamana la o de kama Isu Muktar Traoré an ga gouverneur yere ale ni mairie la ka mako ko ngula ni nga fo ka fo ko nuye ko ye fo bela jele ka ko nunta u bala yu to ni kenen ko la Isu Muktar Traoré ka hakilna jinge ka fo ko ali anga yoro do be sisa Isu Muktar Traoré ndi ya jate mine akele no muto kulenge yoro demsenu bulu mko ka sira baw ko Isu Muktar Traoré quartier cité ko sira ba kelente ko oblalente moto tu yi dimanche fe muto la paw no fe ko ka soro ko anga sharia yere yi ko Isu Muktar Traoré o kuma ko ni bela jele temelen ko Isu Muktar Traoré fere bina ke ka wuli ka jo o fere la ka fere bela jele tige ula ka demsenu do were keme ka ni fe ngu ko bara Isu Muktar Traoré ne ko ntoro ko do ngane ba do anga sira ngo nga gran bu sira ngo nga kumbe ko kanga o sebe ko o ndo yara ka sabu ke fude tikila ga ku mutu che ku mabe nga we gidron gurani mu dun sisa nga bo gran bu kon na la kata nere ko yoro ina kata kala bangoro kon na fe Isu Muktar Traoré ni 16h yi soro dimanche don o fe I dabal le ba mutu lapanaw de beta ka gidron mine yere a fasi be aller retour a fasi be bu tourner chance bu tourner chance o kuma ni fin tigita la ka ta kalama ko bole fla da kalama de ani ubete nyogon chetugo ni kata chebani gidron infene kai Isu Muktar Traoré ubeni bele jelenge mutu lapanaw wa be damne dimashi de nege kayata ani woro wakati ka nege kayata nduru wakati ka ta se nege kayata ani wolo vlata ni shigi ko bo wakati mbeke mutu girne la ngasraka da ko ni bele gaire mafika jiginga bo sala sunu nyeti lawu mako tila iboya bala musa fo buya nto mene o mene de musa ambo no amta ko biju siraba ika star afanga star ke Isu Muktar ko mana depo ndaraka ko me gabla la liberté provisoire la ko sobeke kay munege Isu Muktar Traoré ina fo mbora ka fe na tuga na dogo kunja ntemelengo ni ngoni ni Aishata Kulubali Alliance Bijou Siraba to mo ko kulol laga Kulubali do de Isu Muktar Traoré ngani Kulubali bleni de Isu Muktar Traoré Aishata Kulubali Alliance Bijou Siraba ale kun wele da kun kele no ka da ama anga commissaire 4e arrondissement fe Isu Muktar Traoré wala sa kata fereke Isu Muktar Traoré abse ka haklu fara nyonga chuamna ka sabu ke Isu Muktar Traoré akun kele no ka ko de ke ni abe fo ma ko nini jugu jebe ka bo akalama Isu Muktar Traoré ko asorola aka live do refe ya do ka fo sisa réseau sans fait la kon kembe ko bela jele muma ndi so jango ka TikTok wa TikTok donc ale de kumbe TikTok ka mega ka le nuna ka mbale nu ke Isu Muktar Traoré o mbale nu no le nu do de saninga o commenter tendo ka fo ko amamara elle est mal éduquée Isu Muktar Traoré tigi ko ngele ko bo ada ko no wa o ita tigi ta ke commentaire la ngale ko ni ta nini live ibe nini mun don Isu Muktar Traoré o do gum konna la communicatif belebele no o ye Touré o koni ye 4e arrondissement ma wele o lu flen ni nga fereke ala yasa apseka hakelu furayon watu amna kuna fondila ko an reka ataka la je ndiko ko Bijou Siraba e ko ngoko Sidiki ibe Sidiki jabate do molo kuinga dalam ne kala ndu wakati do law Isu Muktar Traoré nga Touré ko anganyo ko hakili jigi Isu Muktar Traoré ko ni ko ye femini Mali sharia ya ko amena ka foko ma tse kati ijo jamala Isu Muktar Traoré jango réseau sans fait ka ma sebe koro nini ka mausomo nini akoko alulu munu ba barege Isu Muktar Traoré olu rete tokui untere nini nda olu rega ka sabu ke olu fene ba do ka folu buga baramge olu buga mo munu mineni sans fait Isu Muktar Traoré e ba soro ka fo mogo marali unte
parce que ni mɔgɔ maralen don a tigi a ka mara t'a permettre a ka se ka y'i jɔ réseau sanfɛ ka nin kɛ fo ka taga se fanini banini donc ko olu minnu bɛ baara kɛ ka taa u minɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ko maaw don maa minnu ma mara donc olu kɔni sigilen don k'a conséquence maa kɔnɔ ko i ɲɛ b'a la olu bɛ tɛ maa caman minɛ a maa caman bɛ yen u bɛ tila ka nin jugu ta k'olu sɛgɛrɛ fo ka taga se masa nini yɛrɛ ma nka olu kɔni ka baara don jamana y'olu bila o de kama Isu Mukutari Ba Tarawele wa olu b'o kɛ wa ko ka tila k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ bonya charia ma nil n'est au-dessus de la loi Isu Mukutari Ba Tarawele i kɛra viromani yo i kɛra politicien yo i kɛra mori yo i kɛra karamɔgɔ yo Isu Mukutari Ba Tarawele kɔni mana i sigi réseau kɔni sanfɛ ka nin kisɛ bilen kɛ wa i n'ale Ture a y'a tɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a ko wa fo an ka se k'a faamu k'a fɔ ko nin kɛlɛ in yɛrɛ kun tɛ foyi ye a kɛlɛ in kun bɛɛ Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa e bɛ se k'i hakilina fɔ cogoya min na k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ gasi la mɔgɔ bɛ se k'i hakilina fɔ mɔgɔ ma ka liberté d'expression k'a jira k'a fɔ Isu Mukutari Ba Tarawele e bɛ ka baara min kɛ nin baara in man ɲi k'a sɔrɔ a ma se ka kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele e bɛ ka nin baara min kɛ fo ka taga se masa niniw ni fɛnw ma mɔgɔ maralen ka baara tɛ o de kama bi a y'an yɛrɛ lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ réseau sanfɛla in a m'a fɔ critique bɛ kɛ sisan mɔgɔ y'a faamu liberté d'expression bɛ yen nka i b'a fɔ tubabuw b'a fɔ ko mɔgɔw ka liberté bɛ dan yɔrɔ min na o de ta bɛ daminɛ o tɛ donc Ture kɔni a ka nin kuma in Bijou Siraba a kɔni an bɛ wagati min na ko sisan a kɔni bilalen don nka k'a ka kiiri makɔnɔ fo de ka fɔ liberté provisoire a b'o de la a bilalen don ni nka a ka kiiri makɔnɔ nka wa kiiri in yɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele kiiri in mana tigɛ a kaso ka jan dɔɔni ne parce que a b'a daminɛ kalo 6 Isu Mukutari Ba fo ka taga se san 2 kaso ɲɔgɔnna ma i bɛ se k'o kɛ dɛ wa i ka musaka sarata Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛ se ka daminɛ $1,000,000 ɲangili la fo ka taa se $1,000,000 ma o don dɛ n'i minɛna mɔgɔ neni na tali dɔ ta o don dɛ donc Bijou Siraba an kɔni bɛ a dɔn k'a fɔ ko nin wagati in na a kɔni bilalen don an kɔni tɛna nin kɛ ka bɔ a lamini a y'an sɔrɔ mun fɛ Lasana So nin ye ale ka bolonɔ ye bolonɔ min n'a y'a bɔ le combat kɔnɔ i bonya b'a k'a so muso an bɔ yen nɔ ko an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a ye taali min kɛ CNT ɲɛma a ko maliyɛnw kuma na dɛ kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun jan tɛmɛlen an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ CNT mɔgɔw ɲɛma Isu Mukutari Ba Tarawele a kɛra alamisa don avril kalo 21 Isu Mukutari Ba Tarawele nka ni tɛmɛlen in kɔfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele malidenw kumana caman bɛ yen minnu bɔra n'u hakilina fɔ i n'a a fɔ Isu Mukutari Ba Zumana Kone ale est professeur de l'enseignement secondaire et diplomate de formation o de ye ale ka baara ye Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni ko ko ni an y'an ta k'a lajɛ k'a fɔ ko premier ministre kɔni ka tɛmɛli CNT ɲɛma Isu Mukutari Ba Tarawele ko a kɔni kɛra ko ye komi ni ale forobafɔ la ko in kɔni ye ko ye komi ni nimisi wasaba ma sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko k'a sababu kɛ ko n'i ye a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko premier ministre ka baara yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko lakana dɔrɔn de bɛ se mɔgɔ bɛ se k'i bolo sinsin lakana dɔrɔn de kan k'a fɔ ko o de sabatira sɔntɔ ɲɔn tɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko a tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ko baara ma kɛ o la dama maga o la yɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ko nka premier ministre kɔni a sera ka bɔ ni nka a yɛrɛ ɲɛfɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a ko k'a sababu kɛ ko dɔw de tun fɔra yanni nin ko ninnu ka na nka Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛnɛ ta nin ko ninnu nalen Isu Mukutari Ba Tarawele a nana kɛ sababu ye buru sama bɛ ani an ka dɛmɛbagajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ani an yɛrɛ ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye CEDEAO ye Isu Mukutari Ba Tarawele ni o ye Faransi yɛrɛ ye Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni kɛra sababu ye sababu min ni o bɛ baara caman ɲɔngiri Isu Mukutari Ba Tarawele nka a ko tiɲɛ yɛrɛ la n'a kɔni fɔra ko an ka kuma a ɲɛma premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka kumaw a ma
nimisi wasaba sɔrɔ a la cogo kosɛbɛ o ye Zumana Kɔnɛ ye ale ye nin fɔ Isu Mukutari Ba Tarawele n'an bɔr'o la Seku Sama Seku n'ale ye juriste ye ale fɛnɛ bɔra ka kuma ale kɔni ko ale kɔni ka avis la Isu Mukutari Ba Tarawele ko ni CNT mɔgɔw premier ministre n'a ka mɔgɔw Isu Mukutari Ba Tarawele k'u kɔni bɛ ka baara sɛbɛ yɛrɛ de kɛ ko k'a sabu kɛ baara in yɛrɛ kɔni ko a cɛ ka ɲi ale yɛrɛ ka yecogo la dɛ k'a sabu kɛ ko wagati tɛmɛna Isu Mukutari Ba Tarawele ko jamana yɛrɛ de kun bɛɛ lumbolama la Isu Mukutari Ba Tarawele an t'a dɔn an b'a fɔ cogoya min na an t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na ko nka ko premier ministre kɔni n'a ka maaw nalen Isu Mukutari Ba Tarawele k'u bɛ ka se ko ka ko caman ɲɛnabɔ ale kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ fo u ka baara la Isu Mukutari Ba Tarawele ale tɛmɛnen ka bɔ Sibiri Kone n'ale denmisɛnnin leader politique do ani association fana la ale fana ko Isu Mukutari Ba Tarawele ko ni kɔni y'a ta k'a lajɛ wa ko premier ministre ka baara kɔni wa Isu Mukutari Ba Tarawele k'ale kɔni ma sababa sɔrɔ a la ko k'a sabu kɛ ko nin ko in kɔni mɔgɔw bɛ se k'u bolo sigi fɛn mun kan dɔrɔn Isu Mukutari Ba Tarawele o de ye k'a fɔ ko lakana kɔni sabatira n'a bɔra lakana la Isu Mukutari Ba Tarawele ko a tɔ si tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i bolo sigi mun kan ko k'a sɔrɔ ni dun y'a jateminɛ lakana kan ka sabati o diyagoya ko k'a sabu kɛ jamana bɛ sɔrɔdasiw de bolo o kɔni n'a ma ɲɛ jamana bɛ sɔrɔdasiw bolo a bɛ sɔrɔdasi minnu bolo Isu Mukutari Ba Tarawele a ka dɔn k'a fɔ ko olu sɔrɔdasiw yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan ye donc u b'a dɔn k'a fɔ ko u kan ka mun kɛ teliyara walasa sécurité bɛ se ka an fɛ yan cogoya min na mais ko premier ministre kɔni kun talen don walasa ale bɛ se ka cɛ ka fɔ ka bɛn kɛ cogoya min na an ka politique mɔgɔw yɛrɛ ni fasodenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa baara bɛ nɔgɔya cogoya min na k'a ko ale kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko talen tɛ k'a kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele mɔgɔ caman kɔni ye kuma caman fɔ mɔgɔ fanba y'a jira k'a fɔ ko an kan ka u dɛmɛ premier ministre dɛmɛ a ka baara la i n'a fɔ mɔgɔ fanbaw y'a jira cogoya min na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni ala ka kan ko foyi ma kɛ ni ɲininkali ninnu kun ye Makan Kone ale kɔni de wulila Isu Mukutari Ba Tarawele ni ɲininkali ninnu boloda i bonya b'a la Isu Mukutari Ba Tarawele. Musa Ibrahima ko dɔ de faamu quoi premier ministre ne bolo premier ministre bɛ baara bɛɛ de coordonné mais Ibrahima ne m'an ka mɔgɔw faamu ni mun ɲɛna o ye Asimi ta ye ni mun tiɲɛna o ye Choguel ye Asimi tɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔ o la fiyewu ni mun tiɲɛna ne ma se k'o de faamu quoi mais o de don parce que i b'a dɔn tɔntigɛlikɛla mɔgɔ min bɛ mɔgɔ tɔn tigɛ o tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka mun n'ale tɔɲɔgɔn fɛnɛ abada Choguel ye politique mɔgɔ ye politique mɔgɔw ni n'u bɛ fanga kan bon olu m'a dɔn ni Choguel b'olu taasira n'olu nasiraw bɛɛ dɔn donc kɛlɛ wuli kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ Choguel b'olu dɔnni mun kɛ dɛ c'est à dire que fo Choguel de ka bɔ yen nɔ pour que ka mɔgɔ wɛrɛ bila pour que olu bɛ se k'u sago sɔrɔ cogoya min parce que olu yɛrɛ bolo k'a fɔ ko ni Choguel nana u tun b'u sago sɔrɔ o n'o tɛ an bɛɛ de y'a kɛlɛ kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ o u bɛɛ y'a kɛlɛ kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ Isu Mukutari Ba Tarawele Choguel b'o kulu kelen kɔnɔna la o aw de ye Choguel nana sigi mun na aw tɛ Choguel fɛ bilen bɛɛ ta kɛlen don yɛrɛ ko de Isu Mukutari Ba Tarawele n'o tɛ an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in fɛn maliden yɛrɛ kun bɛ da ka miiri ni fɛn min ye k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kun bɛ sunɔgɔ tigɛ an na pewu o ye lakana in de n'a tila n'o lakana dɔrɔn n'o lakana in kɔni ɲɛna o tɛ dɔrɔn ye dɛ a ko e ma k'u ka kuma b'o fɔ ko lakana dɔrɔn de ɲɛna hali o lakana in o ɲɛli o tɛ Choguel ye dɛ alors que Choguel dun bɛ Sadio Kamara coiffé Choguel bɛ Sadio Kamara ka bana de kɔnɔ bamananw b'a fɔ bɔgɔ ka kari yɔrɔ min na sɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ kari de koyi o de kama an bɛɛ lajɛlen ko Choguel n'a kɔni ɲɛna bɛɛ ko ko Asimi n'a tiɲɛna bɛɛ ko Choguel Isu Mukutari Ba Tarawele nka o ye politique mɔgɔw ta la an kɔni b'olu dɔn an bɛ nin Isu Mukutari Ba Tarawele an y'a ye jamana in kɔnɔna la politique mɔgɔw bɛ diɲɛ ko bɛ da ɲɔgɔn kan an b'a ye tuguni ka tila k'a ye u b'u sigi gɛrɛ élection kelen na tuguni u bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan tuguni ka mɔgɔw sugandi an sɔmina sa ko k'a fɔ politique ya ko k'a fɔ politique mɔgɔw ɲɛna ko cɛ an sɛgɛnna u yɛrɛ ɲuman ko Mali kalanbali ka ko Mali kalanbali de ka ca ne ko n'a ma ɲɛ an mɛnna kalandenw bolo sa an b'an yɛrɛ sɔrɔ n'a kɛ kalanbali ko ye an ka taa kalanbali kun da ala k'an bɛɛ sababa ma amina arabi Musa an ka kunnafoni kuncɛ ni kunnafoni min o tɛ kunnafoni ɲuman ye an ka directrice d'école Sénégal fɛ yen nɔ mɔgɔw taara taa sɔrɔ ale su bɛ a ka bureau kɔnɔ a kan tigɛlen
Isu Muktar Ba Traoré ina fo an bɔra k'a fɔ ɲɛna cogoya min na mɔgɔ b'i ka ko la Ala b'i ka ko la Isu Muktar Ba Traoré ni kunnafoni bɛ taa ni Agni Selenge Madame Ouattara Ramata Togo la n'ale ye directrice d'école premier cycle B Isu Muktar Ba Traoré école fondamentale Selenge Isu Muktar Ba Traoré juma don sɔgɔmada fɛ Isu Muktar Ba Traoré maaw bɛ bali mun na ni muso in kɔni de sufure yera Isu Muktar Ba Traoré nka bine jeli kɛnɛ la Isu Muktar Ba Traoré an kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye muso in sɔrɔ Isu Muktar Ba Traoré muso in yɛrɛ n y'a f'i ye n ko Madame Ouattara Ramata Togo la Isu Muktar Ba Traoré a si yɛrɛ bɛ san 40 bɔɲɔgɔnko ninnu na a kɔni mana fagara ten Isu Muktar Ba Traoré maa si tɛ faga kun dɔn a la nɛgɛ kaɲa 8 wagati a kɔni fureri yelen filɛ nin ye a ka bureau kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré nka maa min kɔni ye nin kojugu in kɛ hali sini Isu Muktar Ba Traoré a kɔni bɛ ka taa muso in kɔni a kɔni ye école maître ye directrice d'école do a kɔni de yera nin cogo la ten Isu Muktar Ba Traoré an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ya rabi ama Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma a y'an kɔ kitimina Ala k'o nɔgɔya ka tila ka weleweleda kɛ an ka jamana finitigilakaw ye k'u jija cogo bɛɛ la an b'u dɔn ni mun ye tile 2 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la tɛgɛ ka da ni Banbati kan yaasa a y'a kɛ kun min na ni a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ o la Isu Muktar Ba Traoré o b'an ka kunnafoniw kuncɛ bi. D'accord o cogo ɲɛna folikan jumɛn b'i bolo sani an ka wuli ka bɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ka foli bɛ se kabalakaw bɛɛ lajɛlen an kabalakaw bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ ka musokɔrɔba bɛ yen an ka foli bɛ se ale ma n'o bɔra an bɛ taa Bakɔ Jikɔrɔni an Bakɔ i ɲinɛna n buramuso kɔ dɛ i tɛ basi dun dɛ bɛnna ale ka foli kɛlen don ka bɔ ayi dɛ i b'a fɔ de n bɛ n ka dutigi fo musaw buramuso ka foli kɛ musaw buramuso jumɛn i tɛ sabali wa donc an bɛ bɔ yen an bɛ taa Katikaw fɛ yen nɔ Tɔnɔ Danbele bɛ yen nɔ ani Tani Mayi an b'olu bɛɛ lajɛlen fo nin fɛn kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Karakaw ni an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko ni Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ nin wagati kelen nin kɛnɛ kelen kan fo ni mun mana kɛ k'a dalajɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma ladiriya kɔnɔna la an b'a f'i ye ko u k'an bɛɛ diɲɛ wagati. Shukran.